Nga foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye. Madame Aïdara Aminata Dramé ani cɛba minnu wulila k'u jɔ kɔfɛ ka nin ko in organiser Tabakɔrɔ yan nɔ n'o ye commune 6 ye. Nga foli b'u bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Samba Sissoko. U ye wulikajɔ caman kɛ, dogo caman kɛ ani bobo caman kɛ pour que ni événement bɛ se ka kɛ événement belebele ye. Bon ni événement in na président tun ka kɛ yan ani président d'honneur Agibu Asimi Danbele mais ko sudalen bɛ ko barilen bɛ ko sudalen sa. Bi an filɛ nin kɛnɛ ka ɲa mun na Gao stade la n'o ye Gao bolotan terrain ye. An ka mouvement ka lancement ba de Gao. An ka président d'honneur bɛ yen. An ka président du mouvement Mali Espoir fana bɛ yen. Commune 1 fana coordinateur fana bɛ yen Baye Bokar Ba. Avec d'autres aussi personnes, une personne de ressources olu bɛ kɛnɛ kan bi. An fana bɛ yan kɛnɛ kan. Mouvement bɛ k'a ka cɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Hakilina fila tɛ an na, hakilina kelen. Asimi Goyita k'a jɔyɔrɔba don. A ye hakilina mun yira an na jamana ko la, o hakilina in an b'o de kɔ pour que k'o hakilina in pérenniser. Vraiment ne bɛ ne fɛ k'a fɔ Tabakɔrɔ muso a n'a cɛw ye, aw k'aw bolo di ɲɔgɔn ma ka mouvement in kɛ fɛn belebele. Dugutigi yɛrɛ sen bɛ ko mun na o tɛ ko denni ye. Vraiment ne b'o kuma la, merci. Assalamu alaikum. An tilenna hɛrɛ la, Ala ka su hɛrɛ caya. Vraiment Tabakɔrɔ muso an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn. Jama bɔra an yɛrɛ nisɔndiyara an sewara. Ani bɛɛ ye jamana ko de ye, an bɛ Asimu ko de la. Halisa Tabakɔrɔ muso a y'a bolo di ɲɔgɔn ma. N bɛ Samba fo nin yɔrɔ la, an ka topu kɛra Marseille a ma to kɔ. N bɛ Madame Aïdara fo nin yɔrɔ la, n bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ la. Mouvement cɛ n'a muso n bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ la. Halisa a y'a cɛsiri. N'a bɔra yan nɔ n'a taara ka barodaw la, a ka mouvement in ka baro kɛ yen nɔ. Mouvement in ka se ka Mali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. Hakɛto bɛ kuma kan salala Mamadu. Excuse-moi d'avoir dit le représentant, mais c'est plutôt la représentante. Non, c'est pas grave. Merci beaucoup, madame. Applaudissez encore. Voilà, applaudissez pour elle. La mère Aubénoula. Ce que j'ai oublié de vous dire, elle est venue magnifier, c'est pas pour rien qu'elle est là. Elle s'appelle Madame le maire. Bon, je vais même dire Madame la maire, ou bien on ne peut pas dire ça. Alors, Madame le maire de la commune 2, elle a décidé de quitter la communauté pour venir honorer de sa présence ici. Elle et moi avions travaillé ensemble. Merci beaucoup, madame. La mère Aubénoula. On me belle Djelinfou. Ni a yin kenen kan ya. Asabu godo Madame Aïdara Aminata Dramé. Ale de an kanga do ni mouvement ina. Ne re kunta do. Mais an ka commune na a jara an yɛrɛ ka tɛmɛ ale yɛrɛ kan. Fɛn b'a ko la. An ta ya dogolen tɛ mɔgɔ si la commune de ka mouvement Mali Espoir a dogolen tɛ mɔgɔ si la commune de kɔnɔna la. E ko an tɛ premier a ko la ka tɛmɛ bɛɛ kan dɛ. An bɛ dugawu kɛ hali bi Ala k'an kan bɛn. Ala ka caya ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan. A ka yafa n ma kuma man nɔgɔn. Tabakɔrɔkaw bɛ n'u la. Fɛn min y'aw se yan, aw segintɔ a ka kɛ hɛrɛ ye. An bɛɛ nana Madame Aïdara de sababu la. A y'an wele, an nana ka wele ka jaabi. Nin fɛn in sigilen bɛ commune bɛɛ la. Mais n taara commune caman ta la, Tabakɔrɔ aw ta ɲɔgɔn ma bɔ. A kɛra jabako da ye. Ala k'aw jɛlen to kulu ye. Merci. Ni dugutigi n'a muso y'an wele su, an bɛ bɔ. N'u y'an wele tile, an bɛ bɔ. N'an bɛ ko o ko la, u b'an nɔfɛ. U bolola hɛrɛ b'an nɔfɛ. Nisɔndiya b'an nɔfɛ. Fɛn fɛn bɛ kɛ dugutigi na nɔ, dugutigi b'an wele k'a fɔ an ye de. Ni dɔn kan ka di, a b'an wele ka dɔn di bɛɛ ma. Mɔgɔ si ka jiginna t'u la. Ko karisa ne ka ɲi, a ma se ka mɔgɔ wele o. N'i ka ɲi mɔgɔ bɛ na, hali ni m'u wele. Karisa ne ma ɲi, n'i ka jugu, mɔgɔ bɛ taa ka sɔrɔ hali m'u gɛn k'a ye ma bɔ n na. N'o tɛmɛna ka bɔ yen sa, Madame Aïdara, Aminata Dramé, Bamakɔtigiw, mouvement ko a diyara n ye. I y'a di dugutigi n'a muso ma, an y'a minɛ n'an bolo fila ye. Ka ne k'u ka kuma lasela ye, k'olu tɛ se ka kuma k'u ka ɲamakalaw to yan. U y'anw kɛ kuma lasela ye, sinon u bɛ se k'a ɲɛfɔ. O tuma mouvement in, an y'a minɛ n'an bolo fila ye. An b'a laden jusqu'au sommet. An bɛ Ala fo k'a barika da. An ni dɔw bɛ salon kɛ ɲɔgɔn fɛ 8 mars ɲinan an n'u m'u kɛ ɲɔgɔn fɛ. O tuma Ala ye ɲinan yira anw na. An bɛ Ala fo k'a barika da. Minnu tanyana n'u t'an cɛla an bɛ dugawu kɛ Ala k'u badabada dali, Ala k'o nɔgɔya u ye.
Otuma kuma te bien ate debugo muso beni che kuma tanga ande kuma la sela ya no ate debugo muso na chawa beni chawere ni muso bora doro chawe bu no fe na bora doro chawe bu no fe ande umbe bu no fe du be bu no fe amwo foli ka ya ni chawere kuma tanda la ka nto kulula mouvement ala ka bamba ala ka nata jusqu'au sommet au sebe alay oh yebe mude ah come here ah Camara, si ça on est un mouvement et ne blague mouvement quoi qu'il on est tout na gata ba ko muso fara nyonga ibara awa to ko do bala ko jale ko jugo negede awa mo muso nu nagawa ñu be nega u persona dugu tigi nyuma ne ko ne muso mi furu drobe lafiya ngai be kangari de gade ni jalani yi aka ko kunta maga bone kane ya mewa kangari de gade ni yere ni Camara il fura on verra bien. Hey, ok, il venait de faire ici. Afi musa hanga miyembla. Nega suma dafa. Agapori. Diga kanga di musa hanga miyembla. Nega masu dafa. Bebe, e pone sa ai ni ko nunga plaza. Nega suma dafa. Nikla. Ai hawi ifuna ka plaza de plaza. Camara. Deme iskia. Iskia awa iskia mai. Iyo sesi ni tabolo mese akaske zidama. Iskia. Camara ya bele furugui. Iskia mai iskia fe. Hey. Ya. Hey! Hala wana siko warka bana heri ya mai. Camara! Come here! You hearing techno? Yes! Camara! Don't have fair no have fear. Camara! Hey! Oh my God! Do it Camara, iski. Iski. Awa besigia. Camara! Nega sibesiali ground. Nega dumuni ni wa? Wallahi. Akana na nega dumuni. Nega suma dafa. Kanaka dumuni ke na nera tube gala. Kanaka dumuni ke. Otwa ne musonu ya damino tuguni ha? An ko ne an ye korobore an la fiele no. Camara. Ni korobore muso furu. Nega dumuni daga sugu bakala. Wallahi ya sugu kadeo. Nera ta do sugo kada idi. Eta mu molu bali akumai. Ardi muso wallahi na be se kola ne re se kola. Na abu se kola ay donke. Ni mi ye donke ni mi sera ne be tasi. Afi muso na yemi ke so na bana ngote. Ata. Wallahi na mi ke ma ngo ke Camara. Na ye mi ke ma ngo ke. I joya fe. Ana suko na kile. Camara, kana suko na kile. Aga harama kanake.
ala kana da ne sira ni sira nu te sira awo Daro ti awa. Ayo kule. Ni ba ga. Daro ya ga bona. Daro ya wana bona bona. Awa wana bona. Ah telefone ngo fe ko misiki ke ga telefone ngo fe. Dare lu bemi. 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 Okay. Mai na ko kiyo fu. Abana. Abana. Oje ala halo. Ayo kule na le. Pisasi!
fɔ Kamara ko ne ma sɔn ne mago bɛ dugukolo de la mais i tɛ se ka kɛ dugutigi ye n'i ma dugukolo di mɔgɔ ma Kamara dugukolo di san naloma ma awɔ Alayi voilà ça va Netogo Amadou Kamara, moi je suis le chef du quartier à Tétébougou, Tabakoro Cité. Bon, on vous a appelé parce que vraiment la situation que vous nous annoncez, c'est une situation qui nous plaît, c'est une situation qu'on aime et on veut que nous soyons ensemble pour suivre cette situation jusqu'au bout. Situation est moyenne. On a vu que vous êtes des gens qui sont en train de soutenir la transition, particulièrement le président de la République, Assimi Goïta. Et Assimi, nous ne le connaissons pas. Et Assimi, nous ne l'avons jamais vu. Mais à travers des actes que Assimi a posés dans sa transition, raison laquelle quand vous êtes venus nous parler de Assimi, on vous donne la main, nuit et jour, pour défendre l'intérêt du peuple malien. Parce que Assimi est en train de défendre les intérêts du Mali. Assimi est en train de défendre l'Afrique entière. C'est pour cela, vraiment, quand vous êtes venus, on vous donne la main. Et on est avec vous. Et ce qu'on vous demande, vous qui nous amenez l'idée de serrer les ceintures jusqu'au bout pour que le référendum soit passé, oui. Ça, c'est notre objectif. Et ce que je demande au mouvement malien Espoir Bureau national, de serrer les ceintures, de se donner la main, de travailler dans tout le Mali pour que cette situation soit passée, pour que notre objectif qu'on est en train de viser ne soit pas changé, même si qu'on enlève la transition, qu'on amène les hommes qu'il faut, qu'on amène les hommes qu'on a vu, ce qu'ils sont en train de faire dans le Mali pour chercher la tranquillité de notre pays. Aujourd'hui, on est à Tétébougou, Tabakoro. Ça, c'est la commune 6, à Tétébougou, Tabakoro. Tout le monde sont avec le président de la transition, Assimi Goïta, que nous demandons et que nous cherchons, serrons les ceintures pour qu'il soit le président élu officiellement dans ce pays. Et on est aujourd'hui le lancement de Mali Espoir dans le cité à Tétébougou Tabakoro, avec les femmes qui fêtaient leur 8 mars, avec tous les représentants des comités de commune 1, commune 5, commune 6, commune 2. Donc on a vu que c'est une situation qui est en train de bouger. On demande au bureau national de serrer les ceintures, de ne pas se battre pour des places. Les hommes qui sont en train de construire, il faut qu'on les laisse travailler. On ne demande pas la tête de quelqu'un, on ne demande qu'un travailleur. Et ce que je demande à tous les Maliens, d'être ensemble, de faire avancer ce mouvement malien Espoir pour que le Mali, croit qu'on est en train de dire, soit installé dans le Mali. Mali kunnafoni an b'u bɛɛ lajɛlen fo bi an filɛ nin Tabakɔrɔ 8 mars kɛnɛ de kan n'o ye Tabakɔrɔ musow farala ɲɔgɔn kan mouvement Mali Espoir tɔgɔ la ka na ɲɛnajɛ kɛ muso ka yɛlɛma hɔrɔnya la. O initiative bɔra madame Aïdara Aminata Dravila Tabakɔrɔ muso fɛn fɛn bɛ yen mouvement Mali Espoir tɔgɔ la en général commune 6 u bɛɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka ni mouvement in ka soutenir n'o ye mouvement Mali Espoir ye. Mouvement in sigilen don Assimi Goïta de kama ka Assimi Goïta hakilina min b'a la jamana ko la ko o sankɔrɔta k'o soutenir. Bi an b'o kɛnɛ de kan yan nɔ Tabakɔrɔ. N bɛ segin k'a fɔ dugutigi Samba Sissoko ninnu bɛɛ ani Touré ninnu kɛra maaw jijalen ye pour que événement in bɛ se ka kɛ événement grandiose ye. Ne kɔni ye secrétaire chargé de structuration du mouvement Mali Espoir ye. Ne tɔgɔ Fara, ne jamu ye Jara ye. An kɔni nana u ka kulonkɛ in na ka na a diya u bolo. Voilà, ni ne bɛ ne fɛ k'a fɔ aw ɲɛna. Merci bien. Mouvement Mali Espoir tɔgɔ la. Anw Tabakɔrɔ muso
an b'a la fan kan ni mouvement in an b'a la pour que ka Assimi Goïta soutenir ni Alaw Taala sɔnna ma fɛnɛ fo n'an dɛsɛra yɔrɔ min na inchallah n'an ma dɛsɛ an b'a kɛ ka madame Haidara fo ale de sera ne ma ni mouvement ye ko mouvement Mali Espoir o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ t'a dɔn donc o sababu la ne k'a ma ko ne furukɛ bi yan nɔ n'o ye dugutigi ye donc n ka ka bonya d'a kan ale kɛra cɛw ka président ye ne kɛra musow ka présidente ye mais n'Ala sɔnna ma mouvement Mali Espoir bureau national n'a y'aw kɔfilɛ dɔrɔn a b'a sɔrɔ an b'aw kɔ inchallah wa référendum in fɛnɛ fo yɔrɔ min na 100% don. Alaikum auzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim. An bɛ Ala fo ka ko ɲuman dɔn Mali kunnafoni mɔgɔ aw yɛrɛ ni ce aw ni ce aw yɛrɛ ye mouvement Mali Espoir ne ɲana a dogolen tɛ mɔgɔ si la bi Mali kɔ kan ani Mali ɲɛ a dogolen tɛ mɔgɔ si la dans toutes les communes mouvement in bɛ a yɔrɔ bɛɛ la région faraw bɛɛ lajɛlen kan donc an b'a ɲini malidenw fɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma mouvement ko in na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma mouvement ko in na an ka transition soutenue transition n'an y'a soutenue transition b'anw de ye a bɛ malidenw de ye transition bɛ malidenw de ka kɛlɛ la transition u bɛ baara min na an ka fara u kan an k'u dɛmɛ pour que u ka baara in bɛ se ka lawaleya ni baara in lawaleya maliden bɛɛ b'a dɔn i yɛrɛ la fɔlɔ la n'a kun fɔra ma k'i ye malien ye f'i bɛ maloya ngo tɛ bi ye dɛ bi kɔni vraiment an fierté b'an n'an ka malieniya la vraiment bi kɔni alhamdulillah mashallah an bɛ Ala fo ka ko ɲuman dɔn hali bi ka courage d'u ma u kana décourager dɛ maliko man nɔgɔn mais n'u y'a ye k'a fɔ an bɛɛ bɛ jamana kɛlɛko de la donc jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na ni ɲɛmɔgɔw y'o ye donc hali bi u bɛ courage sɔrɔ ka avancer u kana mɔgɔw lamɛn hakɛto bɛ nin na sali ala Muhammadin. Merci beaucoup. Moi c'est Alassane Touré, le secrétaire administratif du bureau national mouvement Mali Espoir. C'est tout le plaisir pour moi de voir cet engouement autour des idéaux du mouvement Mali Espoir. Aujourd'hui pratiquement Bamako, Koulikoro à travers Kati, pas plus qu'aujourd'hui Gao, avec la présence du président d'honneur, du président du parti mouvement Mali Espoir et des grands cadres de ce mouvement qui sont retrouvés. Ce qui explique que le mouvement est en train de s'implanter à travers tout le Mali. Et aucune contrée n'est petite pour être laissée. Le mouvement Mali Espoir est implanté même dans les coins et recoins du Mali, car les Maliens s'y retrouvent dedans, avec cette refondation tant recherchée. Il faut le dire aujourd'hui, la dignité retrouvée du Mali à travers le leadership de Assimi Goïta, à travers le leadership des grands cadres qui l'entourent. Aujourd'hui, c'est la dignité retrouvée, c'est la sécurité. L'armée avance, la sécurité commence à se retrouver. Oui. Qu'est-ce que nous cherchons de plus? C'est pourquoi je disais tout à l'heure que les Maliens se retrouvent dans l'idéologie du mouvement Mali Espoir. Et c'est pourquoi tous les militants et les militantes de ce mouvement ont décidé de mouiller le maillot pour accompagner cette transition jusqu'à terme. Et nous savons aussi que l'accompagnement n'est pas un simple mot, mais c'est des actes. Et c'est les actes, c'est pourquoi quand vous allez regarder partout, c'est des rassemblements. Et ça ne se limite pas seulement à des rassemblements, mais c'est également l'enrôlement. Il faut le dire, à Tabakoro, bon nombre d'habitants ont été enrôlés avec la carte biométrique pour se préparer aux éventuelles élections référendaires pour accompagner la transition. Vivement le mouvement Mali Espoir. Et ce que je voudrais dire, c'est faire un appel à tous les autres mouvements amis qui nous rejoignent pour que le flambeau puisse être encore plus haut que ce que nous avons aujourd'hui. Et il faut le dire, nous gagnons déjà le terrain en bon terme. Vivement le mouvement Mali Espoir, vivement les grands cadres, vivement les hommes et les femmes qui animent ce mouvement pour le bonheur de ce pays. Merci. On a reçu, c'est-à-dire que le mouvement, on l'a reçu à bras ouverts. À bras ouverts parce qu'on a vu des actions de ce pouvoir
des actions positives qui peuvent nous arranger, qui peuvent faire sortir notre pays du gouffre. Donc c'est pour cela quand Sissoko et puis Mme Aïdara, le chef de village de Atetebougou, nous ont contactés directement, j'ai installé tous les comités. Et tous les comités, on a dit qu'on ne veut que Hachimi. Il n'y a pas d'élection. On va jusqu'au jour où notre pays va sortir de ces choses-là. Franchement, se tranquilliser. Il n'y a pas d'élection. Et on est avec lui et on va tout faire pour que le référendum, là, avec 100% de haut, les gens, ils auront honte. Wallah, avec 100% de haut. Parce que les interventions, les actions que ce gouvernement est en train de mener nous ont rendu l'honneur. L'honneur du Mali est venu. L'honneur du Mali est revenu qui est perdu. Yoro Benitara ni Koko Mali, c'est fini aujourd'hui. Vraiment, on remercie beaucoup Sissoko, on remercie beaucoup Mme Aïdara qui nous a amené ce mouvement-là. Et on est tous là-dedans. On va faire des campagnes. En bébé de détourner quelqu'un mouvement. À cause de Hassimi. Hassimi, il faut prier pour Hassimi. Il faut prier pour Hassimi pour qu'il soit sauvegardé. Wallahi, ambe doit de cailler tout monde dans les mosquées pour que c'est qui va le choisir. Parce que du coup, il y a trop de méchants. Donc il faut vraiment prier pour Hassimi. Il faut le saluer. On salue Hassimi. Il n'a qu'à continuer. Il faut être solo tant qu'il est sur cette voie-là. Merci beaucoup. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ni mouvement amnata draveya be fokaba mouvement ale de ambela ce mouvement na ni ya ye ne reke vice présidente ala ni ali bon amba ale du ko wa na wula shu ambako na wula clé ambako ne ka mouvement don ale de ndo ala ya ke anana mouvement sigiya akera kuna wolo parce que awere nyabe jamala bete ni jama soro yere jama ikuni. Donc tiens là ambi nata draver foka wal mando an woni ambe min fo mouvement ko ina koni tiens antena la molya parce que ay initiative mta kanike alisa alaka sangorota dama alaka kuna wulu dama anya ini masara manife mouvement Mali Espoir Mayambu mouvement Mali Espoir anya soro aminata draver de faire aller de ambe intégrer mouvement na donc amba foka wal mando ambe ala deli mouvement ala katanye soutien total à Assimi Goïta ala kana anamalo ala kana kuma suru ala ka ke kungorota ala ka mouvement ala ka anu belaje la kana. Bon, assalamu alaikum ambalmao ne togo de ko Mamadou Doumbia ka bo Tabakoro on ye yansigi ba korowe bon an yera kenen kono a jara on ye abuyana awma parce que ko inkenbe Assimi Kode ni Assimi ko be jien koko la ambala parce que an tunta do ko Malibe de sisa de anya do ko Malibe anye sanchamanga an kumbe kungo de kono an kumbe togo dala tigite yoromina mais an bina don sa de ko anye mugo soro jamana kono election ko kuma ta la foshi ko kuma ambe Assimi Kode la fokata jien ke minya ambo de la kuma chamantene fe ala ka fanga intanye an gon ba jukoro matinti ala ka jamana be basiki ko nana jamana kono halbe ala ka chama fara basiki ka kuma kon be kuma chamantene fe salamu alaikum voilà.